Bi ambe jumadona utkalo kletan nani ambalma o bisimila malak cuka don kibaru keneka bi kibara munun b'an bolo ka da kulo kan o de ye arabado ka dugu jɛ kunu alamsala utkalo kletan saba M5 RFP ale kɔni ɲɛmaw ale kɔni ni CEDEAO ale kɔni ka ciden Mali bɛɛ n'a keleya kɔni hukumu kɔnɔna la olu kɔni ye ɲɔgɔn ye kɔni kɔnɔna la kuma caman kɔni bɔra kɔnɔ ni ɲɔgɔn ye kɔni kɔfɛ Maître Mutakatala ale kɔni bɔra kana kuma in kɔni fɛsɛfɛsɛ kunnafonidilaw kɔni ye kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko CEDEAO ale kɔni ka ciden ni o ye Jonathan Goodluck ye ale kɔni ni M5 RFP ɲɛmaw kɔni ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la o kɔni yɛrɛla ka fɔ o kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko ale kɔni kun ka laɲini ne M5 RFP ɲɛmaw ale kɔni ni jamana ɲɛmɔgɔ président Ibrahim Boubacar Keita olu kɔni bɛ se ka sigi ka kuma cogoya min na olu kɔni ka ɲɔgɔn ye kɛra ni kuma ninnu de kan M5 RFP ale kɔni ɲɛmaw kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko olu kɔni fɛla ko tɛ u ni jamana ɲɛmɔgɔ u ka sigi ka kuma ye ko sabula ko a ko kɔni taara ka sigi ka fɔ kɔni da ko ga hali n'a ma ɲɛ fiyewu ko olu kɔni ni jamana ɲɛmɔgɔ bɛ sigi ka kuma ko hakilina gɛlɛn saba kɔni de bɛ yen ko olu kɔni bɛna kala turu o la ale ni fɛnɛ ko laɲini gɛlɛn kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ olu bolo o hakilina saba ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ dɔwɛrɛ ko juillet kalo tile 23 CEDEAO ale jamana ɲɛmɔgɔ kɔni sera Mali jamana kɔnɔ yan nɔ M5 RFP ale ni Mali jamana ɲɛmɔgɔ ni u jɛla ka kuma ko olu kɔni ka o nali kɔni senfɛ ko jamana ɲɛmɔgɔ président Ibrahim Boubacar Keita ko ale kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ko M5 RFP ko nin jɛkulu kɔni tɛ jamana kɔni sumalen fɛ ko nin jɛkulu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ fɛ ka ale kɔni ka fanga dafiri ni ka sɔrɔ ka bɛɛ fanga ni ka o wuli ka bɔ Mali jamana kɔnɔ ni ka silamɛya kɔni sariyaw ni ka olu kɔni jagoya malidenw kɔni kunna M5 RFP ale kɔni ɲɛmaw kɔni y'a yɛrɛ ko nin kuma fɔlen yɛrɛ kɔni ma bɛn olu ma ko wa fɛnɛ ko nin kuma min yɛrɛ kɔni fɔlen filɛ ko a ma don M5 RFP yɛrɛ kɔni kelen gasi la ko a kɔni donna Mali jamanaden yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ lajɛlen gasi la ko o sababuya la ni u ye ɲɔgɔn ye olu kɔni b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ kɔni fɛ a ka yafadeli kɔni kɛ ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen kɔni ma a ka nin kuma in kɔni fɔli la ko sabula a kelen filɛ ka kuma minnu kɔni fɔ nin ye ko o kɔni tɛ olu kɔni hakilina ye ko sabula olu ka wulikajɔw kɔni tɛ diinɛko kɛlɛ ko ga ko jamanako kɛlɛ de don ko olu kɔni bɛna laɲini filanan min yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ jamana ɲɛmɔgɔ la ko o kɔni ye olu ka maa minnu kɔni minɛla nin taama laban in kɔni na ni o kɛla août kalo tile 10 ka dugu jɛ a tile 11 na ko o maa kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ labila ko a kɔni kun fɔla ko u bɛ u labila ko liberté provisoire ko ga ko olu yɛrɛ kɔni tɛ o ko la ko k'u labila pewu pewu o ni kiri tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ka fara ɲɔgɔn na pewu a sabanan kɔni fɛnɛ kɛla mun ye ko olu kɔni bɛ hakililajigi kɛ hali bi ko juillet kalo tile 10 ka taa bila a tile 12 la ko wulikajɔ min kɔni kɛra o la ni a yirɛla k'a fɔ ko maliden dɔw kɔni nin tora a la ko a kun fɔla ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ kɛ ko ga ko an bɛ wagati min na i ko sisan ko hali bi jaabi si kelen kɔni ma sɔrɔ o sɛgɛsɛgɛli ninnu kɔni na ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛna ɲininkali kɔni de kɛ ka ɲɛsin o kɔni sɛgɛsɛgɛliw kɔni lahala ma an bɛ wagati min na i ko sisan ko olu kɔni b'a laɲini ko maa minnu kɔni nɔkɛla ni maa ninnu kɔni bɔnɛli la u nin na ko ka o mɔgɔw kɔni nɔ minɛ u ni ɲangili min kɔni ka kan u ka da u kan ko olu kɔni ka ni laɲini ninnu kɔfɛ olu kɔni bɛna ɲininkali min kɔni tɛ ko a la ko ye ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni ɲininka ko don jumɛn a bɛ walansɛmɛ ale ni cogoya jumɛn fɛnɛ la a bɛna walansɛmɛ kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye école karamɔgɔw olu kɔni ka hakɛ ɲini jɛkulu olu kɔni wulila k'u jɔ tuguni article 39 ale kɔni labatoli la kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko mɛ kalo tɛmɛlen jamana ɲɛmɔgɔ ale kɔni kun ye a bolonɔ kɔni bila sɛbɛn na sɛbɛn min kɔni b'a yɛrɛ ka fɔ ko école karamɔgɔw olu kɔni ka hakɛw bɛna sabati u ye ka kɛɲɛ ni nin utu kalo in kɔni ye kibara minnu sera ma olu kɔni ne y'a yɛrɛ ka fɔ ko mɛ kalo tɛmɛlen Mali jamana ɲɛmɔgɔ ale kɔni ye a tɛgɛnɔ kɔni bila sɛbɛn na sɛbɛn kɔni kɔnɔ a ye yamaruya kɔni di ka fɔ ko Mali école karamɔgɔw olu kɔni ka hakɛw ka sabati o kɔni kɛ ni bi cɛ Mali école karamɔgɔw olu kɔni ka hakɛ ɲini jɛkulu kɔni y'a ye ka fɔ waati kofɔlen min kɔni kun fɔra olu ye ko o kɔni tɛmɛla hali bi yɛlɛma kɔni tɛ ka don olu ka kow la o sababuya la olu kɔni ko jamana ɲɛmɔgɔw u kɔni k'u jija u ye nin layidu min kɔni ta olu ye u ka se ka o bɔ o sira fɛ ko ni nin layidu talen kɔni ma bɔ a sira fɛ ko baarakolo gɛlɛn kɔni bɛ olu bolo ni olu kɔni bɛna o daminɛ août kalo tile 17 ni o ye tɛnɛ nata in ye an bɛ wagati min na i ko sisan kibara jɔnjɔn kɔni ma sɔrɔ ka dɔn fɔlɔ u bɛna baarakolo gɛlɛn minnu kɔni kɛ olu kɔni ye minnu ye nka kibara wɛrɛ min kɔni mana bɔ o kɔfɛ an b'o da aw tulo kan kunnafoni kuncɛ la
kibara wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye Mali finitigilakaw olu kɔni ka hakɛ ɲini jɛkulu ɲɛma dɔ kɔni be yen nɔ a yɛrɛla k'a fɔ ko o kɔni bolo bɔla baara la lakana kɔni minisiri fɛ kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ polisiw olu kɔni ka hakɛ ɲini jɛkulu min kɔni be yen nɔ ni o tɔgɔ ye ko syndicat autonome de la police ale ɲɛmɔgɔba ni o ye ale kɔni ɲɛmaba ni o ye Buguna Danbele a yirala k'a fɔ ko lakana minisiri ko kɔni ye ni ma kofalen kɔni bolo bɔ baara la ni an ko ma nansarakan na ko suspendu de ses fonctions o kɔni sababuya la polisi kɔni hakɛ ɲini jɛkulu wɛrɛ maaw kɔni farala ɲɔgɔn kan o kɔni sababuya la polisi kɔni hakɛ ɲini jɛkulu wɛrɛw kɔni farala ɲɔgɔn kan kunu alamisa don utikalo tile 13 ni ka hakili jagabɔ kɔni kɛ u kɔni bena nin ko in kɔni kɛ cogoya min na walasa cogoya min na olu kɔni baarakɛ ɲɔgɔn o kana na to ni janfa kɔnɔ ko bin kɔni kɛla olu kɔni baarakɛ ɲɔgɔn kan ni o kɔni ye SAPU syndicat ɲɛmɔgɔ ye ko sabula ni ma kofalen kɔni bolo bɔlen filɛ ni a ka baara la ko a kɛra kun min yɛrɛ kama ko o tɛ o dɔn ko wa ko hali olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ nin ka ni baarabila in kɔni kun dɔn o sababuya la ko u kɔni b'a ɲini minisiri fɛ ko a kɔni ka a ka kumakanw kɔni labato ko sabula ko kabini a ka baaraw kɔni daminɛ la ko a kɔni ye olu kɔni bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka da olu kɔni tulo kan ko a kɔni bɛna baara kɛ tilennenya ale kɔni ni ladiriya kɔni kɔnɔna la i n'a fɔ Mali sariyaw kɔni b'a fɔ cogoya min na ko ga ko a kɔni kɛlen filɛ ka ni baara min kɔni kɛ nin ye tantɔ ko nin kɔni tɛ sariya kɔni ka baara ye o sababuya la ko lakana minisiri ko a kɔni ka ɲɛfɔli jɔnjɔn kɔni kɛ mɔgɔw ye walasa cogoya min na olu kɔni bɛ se k'a dɔn kun min na u baarakɛ ɲɔgɔn o kɔni bolo bɔla baara la nin cogoya in na an balimaw ni ne kun ye aw ka bidenw kibaru ye ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ